Namori, i tɛ foyi la an kunsigi mɔrɔmɔrɔ kɔ. Ne ko ne b'aw ɲininka, ne kunkolo ma mun de cɛ ta dɛ. Namori, kabiri dugu jɛra i sigilen bɛ kunsigi mɔrɔmɔrɔ dɔrɔn de la Namori. N ka kunsigi mɔrɔ la kɛ, e bɛ ne kunsigi nin bɛ jɛ i ɲɛna yan fo n bobara la. Kana sigi o la fiyewu. Ee, u ka cɛ in Tijani wa Tijani, Tijani Jan. Tijani Jan. Awɔ, Tijani Jan. E Tijani Jan. Wala. O yɛrɛ de ko don. Kunsigi bɛna kɛ o ta ɲɔgɔnna de ye. Tijani Jan ta ɲɔgɔn. Awɔ. Taa nɔnɔ san ka na di ne ma fɔlɔ. Nɔnɔ kɛnɛ 30 tɛ. Ee, e ko ko nɔnɔ kɛ nɔnɔ yɛrɛ yɛrɛ. Ee Namori, nɔnɔ kɛnɛ 30 ta. Yafa ma. Namori ka ko bɛ kɛ ne kɔnɔna fili koyi. Namori ka ko bɛ to nin cogoya la tan. Hakili ka go. Dugu mana jɛ e tɛ foyi kɛ k'i sigi kunsigi mɔrɔmɔrɔ dɔrɔn. A tɛ filen ta ka bila filen kɔnɔ. Nin ye mun ye? Ee, n tɛ ji ye. Ne ko k'i ka nɔnɔ san, i nana ji di yan. Ne ye ji fɛ yan. Ne ye fan bɛɛ yaala, fan bɛɛ. Ne ma nɔnɔ sɔrɔ, ne fana ye ji san. A bɛɛ tɛ jimafɛn yan. Nɔnɔ ni ji k'a bɛɛ jimafɛn. Aa, kɔrɔmuso, ne kɔni bolo kɔni, n'i ye nɔnɔ ɲini, i ma nɔnɔ sɔrɔ, i ye ji sɔrɔ. A bɛɛ ye jimafɛn don, a bɛɛ bɛ jimafɛn mɔgɔ de dilan o. N y'a mɛn. O ka ɲi, e ka taa. Han? Namori ka ko bɛ to nin cogoya la tan. K'a ka taga nɔnɔ san ka na di yan, a taara ji san. A hakili ka go. Dugu mana jɛ e tɛ foyi kɛ k'i sigi dɔrɔn k'i kunkolo mɔrɔmɔrɔ. Ee, nin kɔni nin tɛ kɛ foyi y'a ka adamadenya kɔnɔ. Ee, a tɛ tɛmɛ Ala ta kan. Nka a b'a y'a ɲɛ la o. Tɛnɛ, a barika. A barika la. Ya, i fara. Awɔ. Tɛnɛ, e bɛ mun kunna kuma ye? Ee, i tɔntɔn ka ko tɛ wa? Namori bɛ ka dusukasi min da ne kan yan, a hakili ka go. N'i y'a bila min na, a t'o kɛ ka ɲa. N'i y'a bila k'a ka taa kɔgɔ san, a bɛ taa tulu san. Ne ko n k'a ka taa nɔnɔ san ka na di yan, a filɛ ka taa ji de san ka na di ne ma. Han, a ɲɔgɔn tɛ anw si la, an bɔnda si a ɲɔgɔn t'a la. E yɛrɛ hakili ka di cogoya min na, e kɛra i fa de ye. Bɛɛ bɛ k'e ka hakili jan fɔ. N tɔntɔn ye nin tɛ kɛ foyi de ye. Mɔgɔ bɛ se ka to ta k'i ka don da la, a b'a y'a ɲɛ la o. Tɛnɛ, i b'a dɔn Ala de ye mɔgɔw da, mɛ a ma mɔgɔw kɛ kelen ye. A ye dɔw da k'u hakili ja, wa fɛnɛ a ye dɔw da k'u olu fɛnɛ hakili goya. Wa f'an k'a dɔn de ko mɔgɔ ka donna sirilen tɛ i ka hakili diya n'i ka hakili goya la. Mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ, u hakili ka di mɛ u tɛ ɲɛ sɔrɔ ko la. O bɛ sɔrɔ mun de fɛ? Tɛnɛ, hakili bɛ i n'a fɔ minɛn. Ni minɛn de cayara i bolo, i bɛ ɲininkali kɛ, i bɛna minɛn de kɛ jumɛn ta, i bɛna jumɛn de to yen. N'i bɛ farati, tile bɛ gɛrɛ la, i t'a dɔn i bɛna mɔgɔ minɛn mun ta ka minɛn min to yen. O ye tiɲɛ ye kiya. An bɛnkɛ dɔ tun bɛ yen, o yɛrɛ tun bɛ tan de. A kalanna fo ka taa fɔ a kalanna. A ma se ka foyi ɲuman kelen de kɛ. Projet baden de tun b'a bolo. A t'a dɔn a bɛ min kɛ ka min to fo ka taa s'a ka saya ma. An bɛ dugawu de kɛ ne bɛnkɛ ye. Ala ka ni sababa bɛn. Amina rabi kiya. ce. Ha, Kiya, somɔgɔw? Tonton Namori, e yɛrɛ ye o ye bɛ kɛnɛ ma. Hali ti don so kɔnɔ dɔɔnin. N bɛ don so kɔnɔ mun na? I e ye tɛnɛmuso ma ka sokɔnɔna bɛ nege bɔ ne na. Sokɔnɔna fan si nege tɛ ne na bilen k'a sababu kɛ tɛnɛmuso ye. Bari sabu a mana wuli waati o waati n'a m'a fɔ ko n kunkolo man ɲi dɛ, a n'a bɛ ko nege fɛn ye, i b'a fɔ ko ale de ye Ala ye. Aa, o kelen ne a jo t'o la. Ne yɛrɛ kumana a fɛ. Ɔhɔ, i yɛrɛ kumana fɛ dɛ, wa a tɛ mɔgɔ si ka kuma lamɛn. Ne yɛrɛ kun nana an ka hakili jagabɔ baroni dɔ kɛ, i n'a fɔ ne ni fa tun b'a kɛ cogo min na. Hakili jabaro? O ye mun hakili jabaro? Ne ye ɲininkali dɔ k'i la, i b'a jaabi, i fana bɛ tila k'i ta kɛ. Ɔ, o man gɛlɛn o. E k'i ka ɲininkali kɛ bɛn. Tonton Namori, nin ye mɔgɔ saba de ye. U taara ciden dɔ fɛ yen k'o ka dugawu k'u ye. Fɔlɔ ko k'ale tɛ hakili sigi fɛ fiyewu fiyewu. Ii, k'a tɛ hakili sigi fɛ wa? Awɔ, filanan fana ko n'ale ye bɛɛ janfa, ko bɛɛ ka jɛ ka dugawu k'ale ye. Ayi, o kɔni faamuna sa o. O kɔni ye danga bɛ mɔgɔw de kɔ ye. Ɛ, ka mɔgɔw janfa, ko ne sara ko an ka dugawu kɛ, an tɛ dugawu k'a ye. Sabanan ko k'ale bɛ fa yɛrɛ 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 de fɛ. A y'a fɔ ko Ala ka fa bilen yɛrɛ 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 de don ale la. Ɔhɔ, yɛrɛ a y'o fɔ dɛ. Ɔ, sɔnni fa bilen ka don o la dɛ, a dɔnni e fɔlɔ de la. An ka taa so fɔlɔ. E tonton Namori, ka taga Selema ka question jaabi yan. K'i ka question jaabi wa? An bɛ t'o tɔ jaabi so yen. An ka taa, mana mana mɔ. Aw bɛ ɲɔgɔn ka ɲɔgɔn sama sama ta cogo di? Yɔrɔ an bɛnkɛ bi Salima, u m'a fɔ ko fa bɛ na m'a filɛ manamanakan yan. Awɔ. Fɛn bɛ na min ka jugu fa ye. Ni Ala cɛ. Namori, i tɛ sabali dɔɔni sa. Nin taara min fɔ ne sigilen ye. Ne tɛ kuma o, komi ne ye fɛn fɛn fɔ, aw b'a fɔ ko ne kunkolo man ɲi. Nin fɛn bɛ na min ka jugu fa ye ni Ala cɛ. Namori, o kuma mun kɛra tugun? Ko mun kɛra wa, ne t'a ɲɛfɔ. Ne ko fa b'aw den la yan, a ko fa t'a la, ko fa de bɛ ne na. Ne tɛ foyi fɔ a yɛrɛ b'a ɲɛf'i ɲɛna, ne t'a la. Namori, na ɲɛfɔ n ye kɛ. Kiya, sɛsi i ka n'i sigi. Kiya, mun tɛmɛna e ni tɔntɔn ni ɲɔgɔn cɛ? Aa tanti, ne taara n tɔntɔn nɔfɛ. Kɔrɔsikansi kɛ, hakili jabagɔnin dɔ kɛ. I n'a fɔ ne ni fa bɛ to ka kɛ cogo min na. Ɔhɔ, mun de la ko fa b'e la? Ne de ko a ma ko mɔgɔ saba delila ka taa ciden dɔ fɛ yen walasa ka dugawu k'u ye. Mɔgɔ saba minnu, u si ni si ka laɲiniw tɛ kelen ye. Fɔlɔ ka laɲini tun ye mun ye, ko ka dugawu k'ale ye, k'ale tɛ hakili sigi fɛ. K'ale tɛ hakili sigi fɛ wa? Mɔgɔ jɔn de bɛ yen k'o tɛ hakili sigi fɛ? Kiya, i bɛnkɛ ka kuma, hali ni tiɲɛ tɛ sa, nin kuma sugu bɛ mɔgɔ kunkolo ɲagami dɛ. Ɔhɔn, Tɛnɛ, i ye tiɲɛ fɔ, mɛ kuma n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na. Aa, n den, fo ne ye nin kuma kɔrɔ fɔ n ye dɛ, sinɔn n ma foyi faamuya nin na. Mɔgɔ min ko k'a tɛ hakili sigi fɛ, o ka laɲini ye nafolo de ye. Ko nafolo wa? Awɔ, wagati min na fantanw b'u ka sunɔgɔ la, o wagati bɛna sɔrɔ ale bɛ k'a ka nafolo jate. Nafolotigi b'a sago k'a ka nafolo la, mɛ nafolotigi hakili sigi man di. O ye tiɲɛ ye n den. O tuma filanan ta ye jumɛn ye sisan? Filanan ko n'ale ye bɛɛ janfa don min na, ko bɛɛ ka jɛ ka dugawu k'ale ye. Mɔgɔw janfalen kɔ, bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ ye. Jɔn de bɛ dugawu kɛ janfanci ye? Awɔ, o filanan bɛ maasɛbɛya de kɔ. Maasɛbɛya wa? Maasɛbɛ bɛ mɔgɔ janfa. Ayi, a tigi bɛ fɛ k'a fɔ cogo min na, ko n'ale sara don min na, ko bɛɛ ka jɛ ka dugawu k'ale ye. Barisa ale ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ ka mɔgɔw dɛmɛ ou bien ka mɔgɔw jigi tugu. N y'a faamu Kiya. E bɛ fɛ ka saya janfa de fɔ wa? Awɔ, saya de ye janfa bɛɛ la belebeleba ye. Barisa e ni mɔgɔ dɔw bɛnna ko dɔ kan, mɛ e bɛ taa k'olu to, a si tɛ bɔ a sira fɛ. O ye tiɲɛ ye Kiya. Saya de ye janfaw bɛɛ la belebeleba ye. A sabanan ko k'ale mago bɛ fa de la. Fa wa? Wolofa wa ou bien fatɔya? K'ale mago bɛ fatɔya de la. Fatɔya? Awɔ, nka ale mago bɛ den caman de la ani mɔden caman. Kiya, a faamuna. Hali kana nin tɔ fɔ. An denmisɛnninnama, an kun bɛ ɲini ka na fa dɔ ye kulomasama la, n'o y'an mɔmuso ye. A kun bɛ boli an kɔ kɛrew kɔnɔ i b'a fɔ ko fatɔ. Wali n'an donna an baw ka dilan jukɔrɔ, a kun bɛ taa an wɔgɔbɛ k'an labɔ. Ni fa kɔni tɛ fila ye, a ye fatɔya kelen in yɛrɛ Kiya. Ɔhɔn tanti, ne fana bɛn'o fa kelen don a ba la.